La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni, envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. Biye juin kalo kile wolonfila ye san ba fila ni mugan ani saba an be aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o watu seli a y'o bisimila. Kabi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ye n'ale kɔni sigira fanga la a bɛ ka a ka layidu ni ka olu timɛ ka taga fɛ don o don kaba sigira wagati min na a ye jibodo 300 ni ka o de ye kolomo karili an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen o fɛ ka kɛ ni o kɔnɔna ye sa fɛn min ye balo tɔni caman o fana tilala dɛsɛbagatɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛsabagatɔw o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni dira olu ma dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen nɔ ni mansin tɛ olu kɔnɔna la mansin caman o bilala dɔgɔtɔrɔso caman o kɔnɔna la fɛn min ye kolonɛla Asan Bajalo ye ni ale an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma o ka ladiliba ye ale ye ni kunnafoniya ninnu ni ka olu jɛnsɛ. Ka kɛ ni san 2023 ka taa se san 2024 samiya dondaw kɔnɔ sa ka bɛn mɛ kalo tile fɔlɔ fɛn min ye sɛnɛw olu kɔni daminɛna an ka jamana fan caman o kɔnɔna la o dɔ de bɛ tali kɛ Kayi Masina Baɲangara ale ni Ɲafunge ye musow kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛnɛ ka ale boloda nka o y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ u kan nin wagati in na o de ye sanjiko gɛlɛya fo ka taga se nɔgɔko gɛlɛya ma o de la sa tɛnɛn tɛmɛnen an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kɔni ye kunnafoniya ni ka o da sɛnɛkɛlaw olu kulo kan kunnafoniya min ni a kɛra tare ye u bolo. Kabi san daminɛ o kɔnɔna la cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka balo olu lakanani ma a cakɛyɔrɔ kɔni ye balo jugu olu kɔni tɔni caman ni ka o de minɛ minnu n'olu yɛrɛ tɛ se ka dun nin wagati in na maaw y'a ladon u kulo kan ka fɔ ko fɛn min ye dunfɛn caman bɛ sugu kɔnɔnaw la minnu ni olu kɔni dun wagati olu tɛmɛna no o bɛ ka feerebagaw olu fɛ bi juin kalo tile 7 san 2023 o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni balofɛn olu lakalani diɲɛ seleke naani fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ no o kɔni ɲɛnamayara. Kɛbakaw fɛ yen nɔ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Fakola a cakɛlaw olu kɔni bɔra juin kalo tile 5 tɛmɛnen ni ka u ka nisɔngoya k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna baarabila ni ka o boloda ni o bɛ tali kɛ lɛrɛ 72 baarabila o kan o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 10 nata in na ni baarabila in kɔni o bɛna daminɛ.
denmisɛn RFP ale a ka san 3 ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ CTB o kɔnɔna la min ni u ye welewele da o bila maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ni ka taga fɔ ko awɔ juin kalo tile 18 nata in na san 2023 ni sariya sun ale fɛlɛni o ka kan ka kɛ n'o kalafili baaraw olu bɛ sen na ko maaw ka taa ni ka taa fɔ ko awɔ u bɛ fɛ ka sariya sun ale ka falen. Ni wagati na sogo kɔni ale kilo o yɛlɛlen do sogo koloma ale bɛ taa 600 ka taga se 700 o ma ka bɔ 700 la ka na 800 o la fɛn min ye sogo koloma yɛrɛ o ye a yɛrɛla ka fɔ san 2021 kɔnɔna la kabi dɔ kɔni farala sogo ale sɔngɔ kan fo ka taga se bi ma dɔ de bɛ ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la fɔlɔ sogo koloma ale tun bɛ feere sefa wari 400 ka taga se sefa wari 480 ma fɛn min ye koloma ye o tun bɛ feere sefa wari 500. Kajolokaw fe yen nɔ fiɲɛba o de kɔni wulila yen nɔ ni ka kuncɛ ni san ye san min ni a ye miniti 30 kɛ nali la n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni ni ka o don dugulamaw olu kun tɛnɛndon juin kalo tile 5 o tɛmɛnin in na a yirala ka fɔ ko so caman de bɛ yen nɔ olu kɔni binna kogow fana olu binna ka taga se yiriw ma olu fana binna nka dugulamaw olu y'a yira ka fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na ni san ye o nali la o de kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la samiya donda in o kɔnɔna la. Katikaw fe no maa marafɛntigi 3 ni o ye cɛlakaw ye n'u yɛrɛ ma se k'a lakodɔn olu kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka butigi dɔ ka o sɛgɛrɛ butigi yɛrɛ ka baara ɲɛsinin bɛ wari falen o de ma ka taga se telefɔni feere o ma kati jongare o kɔnɔna la ni baara jugu in kɔni kɛr'u fɛ juin kalo tile 5 tɛmɛni san 2023 su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati la u kɔni kelen ka n'u ka nin baara jugu ɲini k'ale kɛ wagati min na u ye marifa ni ka o ci marifa cilen sa a kɛra sababu ye ni ka cɛ dɔ kɔni ka ale jogin o de kɔnɔna la sa u bolila ni ka taga u taara ni nafolo ale ni telefɔniw bɛɛ ye. Mali kunnafoni jabarani lajabaw kunnafoni dabaran tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de ye nin ye tunga lafiya ko k'a da ka client kulo kan ka fɔ san 2023 tɔntini n'o ye appareil o tɔgɔsɛbɛnw kɔni datugura san 2024 tɔgɔsɛbɛnw olu dayɛlɛla ni man bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn i bɛ weleli kɛ 72 18 42 47 o la villa simple ka taga se étage ma i bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn villa simple la o ye kalo kalo i bɛ euro wari 580 ni ka o de sara o bɛ bɛn $24,000 ma villa o bɛ bɛn euro wari 770 ma kalo kalo o bɛ bɛn $42,000 ma. Ni waati na terrain ale bɛ tunga lafiya maaw bolo banankɔrɔnikaw fe yen nɔ terrain kelenkelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 sefa wari $4,000,000 weleliw kɔnɔna la maaw b'a yira k'a fɔ ko terrain ko ale ni so jɔlen de ye $4,000,000 an b'a yira o la k'a fɔ ko terrain gansan de ye $4,000,000 sojɔ wari o tɛ o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ terrain b'i bolo ko tunga lafiya k'i ka so jɔ o fana ni a sariyaw de don o ni terrain fana sanni sariyaw olu tɛ kelen k'a da kulo kan k'a fɔ ko terrain gansan de ye $4,000,000 titre foncier 15/20 foyi tɛ bɔ a sɔngɔ la ni maa min bɛ fɛ ka terrain san an ka numéro de téléphone ale bɛ sɛbɛn an ka kunnafoni ale duguma weleli olu bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 18 o wagati la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.